Oni ce oni ɲatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan nuban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye octobre kalo tile 15 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 an ka Mali office central des stupéfiants ni OSS ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko OSS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni ma Nioro du Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na maa min kun ta ye ni ɲɛnaminimafɛn ale kɔni kun taara ne ka ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni to Nioro gare la. Sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 ko Kuluba localité yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kiosque dɔ o kun bɛ yen nɔ kiosque min yɛrɛ kɔni kun falen don tajimafɛnw yɛrɛ de kɔni na ala k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna nin kiosque yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ tajimafɛn nin yɛrɛ kɔni na wale min kɛra sababu ne ka den musomani fitini dɔ ni ale si bɛ san 2 la ka ale jogin dɔɔni yɛrɛ kɔni. Don tɛmɛnenw na États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni mana na garisigɛ visa touristique hali ni visa d'affaires yɛrɛ kɔni na ko n'u bɛna taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a wajibiyalen don ni maa min yɛrɛ kɔni ka u ka caution dɔ yɛrɛ kɔni sara États-Unis ambassade yɛrɛ kɔni yɔrɔ la caution min yɛrɛ kɔni bɛ se k'a daminɛ dollar wari ba 5 la ni ka taa bila dollar wari ba 10 yɛrɛ kɔni na États-Unis ka ambassadeur yɛrɛ kɔni kelen ni ka laseli kɛ min an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni kan décision kura yɛrɛ kɔni ma an ka Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko komi réciprocité yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na ni o de ko ni min kɛ Mali la Mali yɛrɛ kɔni bɛ o segin ma ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la Mali fɛnɛ bɛ décision kelen ta ni ka ɲɛsin États-Unis ka jamana kɔnɔdenw ma minnu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛna na Mali visa ta. Syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 maaw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 k'olu ni Mali ministre du travail ni o ye Dr Fasoum Coulibaly yɛrɛ kɔni ko olu ni o kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali école karamɔgɔw ka nin gɛrɛfɛko yɛrɛ kɔni kan école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat ka kɔrɔfɔ la ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔfɛ komi u y'a ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna na u sera ka ɲɛtaga sɔrɔ wa bɛn kɛra ko dɔw yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na olu kun ye laseli min kɛ k'u kun nana gɛrɛfu min yɛrɛ kɔni daminɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2025 ko nin y'o gɛrɛfu yɛrɛ kɔni bɔlen a ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ. Taliban maaw ka gouvernement ka porte-parole kɔni laseli kɛ k'ale tɛmɛnen octobre kalo tile 12 san 2025 ko ka Taliban ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille dɔ yɛrɛ kɔni na ko ni Pakistan ka finitigiw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Taliban maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka Pakistan ka finitigi 58 yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na min ye Pakistan ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ko tɛna to tantɔ yɛrɛ kɔni k'a bɛna na ko yira Taliban maaw yɛrɛ kɔni o ma deli ka min ye fɔlɔ. Wulikajɔba min yɛrɛ kɔni daminɛna Madagascar jamana kɔnɔna na kabini septembre kalo tile 25 tɛmɛnen san 2025 ko wulikajɔ in yɛrɛ kɔni kɛn bɛ Madagascar jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni fɛ ka da kan Madagascar jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko courant ji ale ni kalanko kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka gɛlɛn Madagascar jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na Madagascar jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni wulila i n'a fɔ ko kɔnɔko don walasa ka se ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ jamana in kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔni Madagascar jamana ɲɛmaa ye ni o ye André Rajoelina yɛrɛ kɔni ko walasa o ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka wuli ka bɔ a ka jamana ɲɛmaa jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na nka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Madagascar jamana ɲɛmaa ale kɔni bolila ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka avion militaire dɔ ye ko yɛrɛ de kɔni nana président kofɔlen yɛrɛ kɔni nɔfɛ Madagascar jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni selen a seyɔrɔ la a bɛ bɔ ni ka vidéo dɔ yɛrɛ kɔni kɛ vidéo min kɔnɔna na a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw ma Madagascar jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kuma min fɔ a ka nin vidéo in kɔnɔna na an bɛna na an da se olu ma ni ka olu walawala ye ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala ye bidon kibaru kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 8 san 2025 an ka Mali OSS ni o ye office central des stupéfiants ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a la k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na ko OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nioro du Sahel
opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaba ye u bolo ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCS cɛdenw sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko OCS cɛden minnu yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔni kɛ Nioro-du-Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o opération yɛrɛ kɔnɔna na u ka ɲɛmaa kun ye commissaire divisionnaire Nuhum Dunbiya yɛrɛ de kɔni ye ko wa ale ka cɛdenw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u taara bɔ koli dɔ yɛrɛ kɔni kan maa kun tɛ koli min yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ o yɛrɛ de kɔni kɛlen OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka nin koli kofɔlen in dayɛlɛ u kɛlen k'a dayɛlɛ u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn suguya caman yɛrɛ kɔni kan a kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni kɛlen OCS maaw y'u teliya joona ne ka ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ta k'a lakana walasa maa yɛrɛ kɔni kana n'a ta ka tiɲɛni don a ka kɛnɛya la OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka koli kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔnafɛnw yɛrɛ kɔni wolomali kɔnɔna na u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn minnu yɛrɛ kɔni ka olu de ye tramadol 200 mg pilule 580 tramadol 225 mg pilule 750 mirage paquet 180 RMD paquet fitini 170 ale ni diazepam pilule 425 hayirala k'a fɔ ko OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni koli kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma k'u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ de kɔni ka sagi in kɔnɔna na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni kun tɛ ni koli kofɔlen yɛrɛ kɔni hale bolila ni ka taga minɛn nin yɛrɛ kɔni to wa min yɛrɛ kɔni OCS maaw ma se ka u tɛgɛ d'ale kan fɔlɔ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS maaw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa maa minnu ka baara ye ni fɛn jugu nin yɛrɛ kɔni feereli ka se ka u maa ninnu dɔn k'u bolo da u kan ale ni ka taa ni o maa yɛrɛ kɔni kiiri tigilamɔgɔw ɲɛma walasa u ka se ka ɲaki u ka wale jugu in yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bolodara nin ɲɛnaminimafɛn caman minnu yɛrɛ kɔni ka OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ɲɛnaminimafɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mara bɛɛ Nioro OCS maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw la fɔlɔ ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ OCS maaw ka sanga ale ni wagati cɛsiriw yɛrɛ kɔnɔna ni OCS o ɲɛmɔgɔ bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi colonel major Fuseni Keyita yɛrɛ de kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko baara nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ olu ka cɛsiri yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati walasa min yɛrɛ kɔni ye furakisɛw ye minnu dagalen tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ɲɛnaminimafɛnw ka fɛɛrɛ latigɛ ni fɛn yɛrɛ kɔni kana na ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna o yɛrɛ de kɔnɔna la ɲini no jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ kan an ka Mali office central de stupéfiant maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u kɔni baara in na kosɛbɛ an bɛ se ka u dɛmɛ ni jumɛn yɛrɛ kɔni n'an bisigara maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a ka baara kɔni ye ɲɛnaminimafɛn a laɲininen don an fɛ an ka ci yɛrɛ kɔni bila an ka autorités yɛrɛ kɔni matériel la walasa olu ka se ka na o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni mɛn ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ wa an b'an ka autorités yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ni ka an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔlɔlɔw ma sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 ko tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni siranya yɛrɛ kɔni Kuluba secteur yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni Point G dɔgɔtɔrɔso ka surun kosɛbɛ ko tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna kiosque dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kiosque min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kun ye essence yɛrɛ kɔni ho bidon caman yɛrɛ kɔni kun sogolo bɛ ɲɔgɔn kan sogolo togo jugu la ko tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna ni kiosque fɔlen yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni bɔlen o la so min fɛnɛ tigilen don kiosque in yɛrɛ kɔnɔna na tasuma taara fo o so in fɛnɛ na ko tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka taa ji yɛrɛ kɔni di Point G dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni senfɛ kabini olu bɔra tasuma mɛnɛ ko in yɛrɛ kɔni kalama sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni wulila teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa tasuma mɛnɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka tasuma yɛrɛ kɔni faga teliya la ko sapeur pompier maaw ka teliya ale n'u ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni sababuya la heure damadɔni baara yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye tasuma in ye k'ale sera ka faga a ka Bamakɔ protection civile directeur régional ni o ye colonel Adama Jatigi Jara yɛrɛ kɔni kabini tasuma ko in yɛrɛ kɔni kɛra ni ale bɔra kalama ale wulila teliya la yɛrɛ kɔni ni k'i senfa ka taa se tasuma mɛnɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka t'i ɲɛ da yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan ale ni tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka se ka taa olu bɛɛ lajɛlen lajɛ kabini colonel Adama Jatigi Jara yɛrɛ kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen na n'a ye ɲɛ da yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan a y'a yira k'a fɔ ko ale kelen ka yɔrɔ in ale kɔni ye min faamu yɛrɛ kɔni o de ye k'a fɔ ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni dabɔra essence yɛrɛ kɔni bila ko jugu yɛrɛ de kɔni na yɔrɔ la essence man tɛ ka bila yɔrɔ min na ka d'a kan essence tɛ se ka mara yɔrɔ sugu bɛɛ la fɛnɛ ko hali bidon langolow yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni tasuma mɛnɛbaw yɛrɛ kɔni ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fitiniba wagati yɛrɛ kɔni na hali bidon gansan yɛrɛ kɔni u bɛ se ka tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ ko tasuma yɛrɛ kɔni fagali baaraw yɛrɛ kɔni bannen ko ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ u taara bɔ gazi baara 2 yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko gazi baara 2 nin yɛrɛ kɔni na kelen yɛrɛ kɔni pɛrɛnna tasuma mɛnɛ in senfɛ o yɛrɛ de kɔni na colonel Jara
bara ale be wuli mata ke ne ka ɲɛsi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka mesure de sécurité bɛɛ lajɛlen bato min ye produit yɛrɛ kɔni ye ko minnu bɛ se ka na ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni an k'u bila yɔrɔ yɛrɛ kɔni woloma kosɛbɛ an k'u bila yɔrɔ la u bɛ se ka mara yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na wa jama ka ca yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an kana na produit mɛnɛta ninnu yɛrɛ kɔni bila yen nɔ ka d'a kan n'a kɛra mɛnɛni ko yɛrɛ kɔni a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba de ye Colonel Jara ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a fara ka fɛnɛ k'a fɔ ko nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye n'olu y'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'u kan ka dɔ fara campagne de sensibilisation kan kosɛbɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ nin ko sugu nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw la ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni na maa si ma bɔnɛ ani na ko nka musomani fitini dɔ ni ale si bɛ san 2 yɛrɛ kɔni na ko ale jenina dɔɔni PONG dɔgɔtɔrɔso directeur général ni o ye professeur Soumaïla Keita yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko musomani fitini min yɛrɛ kɔni jenina dɔɔni yɛrɛ kɔni k'o sababuya bɔ ni tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni na ko a ka kɛnɛya ko lahalaya yɛrɛ kɔni tɛ jɔrɔna ko bɔ kosɛbɛ k'a jenina fitini dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ko wa jenina premier ni deuxième degré dɔrɔn yɛrɛ de kɔni na ko yɛrɛ de kɔni a tɛ jɔrɔna ko yɛrɛ kɔni bɔ ka d'a kan o ko in yɛrɛ kɔni bɛ furakɛ teliya la professeur Soumaïla Keita ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foli bɛɛ kɛ ne ka ɲɛsin secours yɛrɛ kɔni ma a bɛ pompier ninnu yɛrɛ kɔni fo ka teliya ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na wa a bɛ EDM cɛdenw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan k'olu ni sapeur pompier maaw yɛrɛ de kɔni ka collaboration yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni kojugu yɛrɛ kɔni sera ka bali ni ko in kɔnɔna na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a laɲini don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw ye ko n'a ma ɲɛ k'an b'u mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an k'a kɛ yɔrɔ ye fɛn ninnu bɛ se ka bila yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na wa an kana t'u bila jamalama yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni a kɛra pɛrɛnni ko yɛrɛ kɔni a kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka bonya jamana kɔnɔna na don tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na États-Unis ka ambassadeur min bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ye laseli kɛ ko ka daminɛ octobre kalo tile 23 nata in na san 2025 ko Mali ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ fɛ ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na k'a bɛna na visa touristique walima visa d'affaires yɛrɛ kɔni ta k'a wajibiyalen don o ma kofɔlen kan n'a ye visa in yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka caution dɔ yɛrɛ kɔni sara États-Unis yɛrɛ kɔni caution min bɛ se k'a daminɛ dollar wari 5000 la ne ka taa bila dollar wari 10,000 yɛrɛ kɔni na États-Unis ka ambassadeur yɛrɛ kɔni kelen ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ jaabi kɛ ne ka ɲɛsin nin ko in yɛrɛ kɔni ma communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka nin kuma yɛrɛ kɔni ma ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka nin décision kura in mɛn ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna la Mali fɛnɛ bɛna na réciprocité yɛrɛ de kɔni labaara ni o yɛrɛ de kɔni kɔrɔ ye k'i bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ Mali la Mali fɛnɛ bɛ ko kelen sara i la Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis filɛ ne ka décision min yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni kɛ mɛ ne ka Mali jamana yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ka d'a kan ko décision yɛrɛ kɔni na o y'a ye k'a fɔ décision yɛrɛ kɔni bɔra fan kelen yɛrɛ kɔni de yɔrɔ la ni o États-Unis maaw ye k'u ma kuma fɔ Mali autorités ye ɲani u b'a laseli kɛ ko wa o ni Mali autorités yɛrɛ kɔni ma bɛn nin ko yɛrɛ kɔni na ɲani u bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko yɛrɛ de kɔni na Mali autorités yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ o ko in na wa ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis filɛ ni ka décision kura min yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni bɛ dankari bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na min tɛmɛna Mali ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la kabini san 2025 avril kalo tile 14 yɛrɛ de kɔni ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko Mali ale ni États-Unis maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka visa kuntagalajan di ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko nka États-Unis filɛ ni ka décision kura min yɛrɛ kɔni ta o bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari o bɛnkan sɛbɛn in na ko États-Unis ka nin ko in yɛrɛ kɔni jaabi la Mali autorités kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko min ye réciprocité yɛrɛ kɔni k'u bɛna na o labaara yɛrɛ kɔni ni o kɔrɔ de ye ko ni min kɛ Mali la Mali fɛnɛ bɛ o sɛrɛ la wale de kɔni na ministre des affaires étrangères y'a yira k'a fɔ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis filɛ ni ka nin caution min yɛrɛ kɔni wajibiya Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ko min fɛnɛ Mali ale b'o caution kelen yɛrɛ kɔni wajibiya États-Unis ka jamana kɔnɔdenw fɛnɛ kan minnu fɛnɛ mago bɛ Mali ka visa la walasa ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka mesure minnu yɛrɛ kɔni wajibiya Mali ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ko Mali fɛnɛ bɛ o mesure kelen yɛrɛ de kɔni wajibiya États-Unis ka jamana kɔnɔdenw fɛnɛ kan nin mesure min yɛrɛ kɔni bɔra an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'olu ti bɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni kan wa n'o ye décision min yɛrɛ kɔni ta u ti bɔ o kan fɛnɛ wa an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ye maaw yɛrɛ kɔni wolomali ye ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ka d'a kan a bɛ dɔ fusayani dɔ ye sabula décision yɛrɛ kɔni ma ta ni ka ɲɛsin jamana bɛɛ ma a y'a ta ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw kɔni ma Abdoulaye Diop bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Mali ale ni États-Unis bɛ baara yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn bolo walasa min yɛrɛ kɔni immigration irrégulière ka se ka o kɛlɛ wa Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni bɛ sisan ka communiqué in kɔnɔna na ko Mali ni États-Unis yɛrɛ kɔni
jɛra ɲɔgɔn fɛ ne ka baara kɛ ni fɛn min yɛrɛ kɔnɔna u y'o baara in yɛrɛ kɔni kɛ wa u kun bɛ ka adamaden hakɛ ale ni adamaden danbe yɛrɛ kɔni bonya u ka o baara in kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka ministre des affaires étrangères ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a kɔni ka di Mali yɛrɛ kɔni ye jɛɲɔgɔnya ɲuman jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ale ni Mali bɛɛ lajɛlen bɛ u bɔ fan sɔrɔ o la k'a kɔni ka di Mali yɛrɛ kɔni o jɛɲɔgɔnya in ka to ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la ko nka ni o jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ to jamana fila ni yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o jɛɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni kan ka to kuma ɲɔgɔnya ale ni ɲɔgɔn bonya yɛrɛ de kɔni kadiri kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités kɔni olu ka décision yɛrɛ kɔni ta komi u y'a yira k'a fɔ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko ni décision min yɛrɛ kɔni taara ne ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma Mali fɛnɛ b'o décision kelen yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin décision tabaga yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ de kɔni lawaleyali la an y'a ye k'a fɔ États-Unis ye nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko Mali fɛnɛ o ko kelen segin a ma hakilina jiginna yɛrɛ kɔni États-Unis maaw ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan États-Unis maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko n'u ye visa touristique walima visa d'affaires yɛrɛ kɔni di Mali jamana kɔnɔdenw ma walasa u ka se ka taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni kan ka taa wagati kuntagala min kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko wagati in yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ maa ninnu tɛ segin bilen ni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o de la États-Unis kɔni fɛnɛ y'a wajibiya k'a fɔ ko sisan yɛrɛ kɔni ko n'i ye nin visa nin yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'i bɛ $5000 walima $10,000 yɛrɛ kɔni di k'o kɛ garantie yɛrɛ kɔni ka taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni na n'i taara i ka o wagati in kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ni i seginna i ka visa date ban wagati yɛrɛ kɔnɔ na k'i ka nin wari kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ segin i ma an ka Mali syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 maaw yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko o kun kɛ mɛ ni ka grève min yɛrɛ kɔni boloda ko kun nana daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2025 ko grève ko in yɛrɛ kɔni bɔra a ma fɔlɔ san 2025 ka don san 2026 kalanta yɛrɛ kɔni min kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na o kalanta in yɛrɛ kɔni daminɛna ni grève ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na grève min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana région caman kɔnɔna na ni o grève in yɛrɛ kɔni baaraw kɛra an ka Mali kalanko syndicat o bɛɛ lajɛlen fɛ école karamɔgɔ ninnu ka syndicat in yɛrɛ kɔni ni grève in yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan ko min ye système intégré de gestion des ressources humaines ni o ye SIGRH yɛrɛ kɔni ko o enrôlement baara min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ an ka fonctionnaire ale ni collectivité territoriale maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko a yirala k'a fɔ ko majɛ caman yɛrɛ kɔni yira o baara in na ko SIGRH yɛrɛ kɔni enrôlement baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko école karamɔgɔ caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu y'u ka enrôlement kɛ wa u ka récépissé yɛrɛ kɔni bɛ u bolo nka olu ɲɛ b'a la k'a fɔ k'u tɔgɔ kɔni bɛ liste la liste min yɛrɛ kɔni na a yiralen don k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni ma taa u ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni o école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka sara yɛrɛ kɔni kuntigɛra ka sɔrɔ k'u kun ka enrôlement kɛ ka ban o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali école karamɔgɔ ka syndicat yɛrɛ kɔni ni ministre yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ko in bɛ ministre minnu yɛrɛ kɔni kun kan ko yɛrɛ kɔni na olu ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min kun ye école karamɔgɔ ka syndicat olu kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛna grève yɛrɛ kɔni boloda an ka Mali jamana kɔnɔna na tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2025 nka école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko komi u ka grève ko in yɛrɛ kɔnɔ u kun bɛ ka laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'u y'a ye k'a fɔ ko o laɲini baara nin yɛrɛ kɔni sabati la ko ɲɛtaga bɛ ka ye o la yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni kɛlen kun ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ye grève ko in ye ko bɛna na ko jɔ fɔlɔ ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 école karamɔgɔ ka syndicat yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre du travail ni o ye Dr Fassoum Coulibaly yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ ka syndicat ni ale kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni kɔfɛ école karamɔgɔ ka syndicat ka porte parole ni o ye Ousmane Almoudou Touré ale y'a yira k'a fɔ k'u ye grève ko in yɛrɛ kɔni bɔ a ma ka d'a kan k'u ni autorités yɛrɛ kɔni bɛnna ko dɔ la fɔlɔ o y'a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu ka récépissé yɛrɛ kɔni bɛ u bolo n'u ka sara yɛrɛ kɔni tigɛra ko min yɛrɛ kɔni gouvernement yɛrɛ kɔni ko a ye o maa nin yɛrɛ kɔni caman ka sara yɛrɛ kɔni di u ma ale ni ko autorités yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ liste yɛrɛ kɔni kan ka sɔrɔ k'i ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka dossier bila ka taa walasa o maa nin ka sara yɛrɛ kɔni kɛ ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni olu syndicat u bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ko bɛna grève ko in ko jɔ fɔlɔ syndicat nin ka porte parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ni autorités yɛrɛ kɔni ye décision minnu yɛrɛ kɔni labara ko hali n'a sɔrɔ autorité ka décision yɛrɛ kɔni tɛ fɛnba ye o ko kɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni olu école karamɔgɔ syndicat o y'a yira k'a fɔ ko autorités kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta ko o diyara u ye kosɛbɛ o de la olu kɔni ye décision ta ko ka min yɛrɛ kɔni ye grève ko in ye ko k'a ko jɔ fɔlɔ o kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye proposition min yɛrɛ kɔni kɛ ale ni baara minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ ko ɲani
o baara in yɛrɛ kɔni ka labara ko min yɛrɛ kɔni ye école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni k'u ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka dɔ fara gouvernement ma yɛrɛ kɔni ka délai o kan walasa u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ école karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka sara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an b'aw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakunnafoniya ko grève min yɛrɛ kɔni tun bɛna daminɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2025 ko ni grève ko in yɛrɛ kɔni bɔra a ma ka d'a kan ni yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw ka syndicat olu ni gouvernement yɛrɛ kɔni ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na k'u sera ka ɲɛ ko dɔ la fɔlɔ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Afghanistan jamana kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen octobre kalo tile 12 san 2025 Taliban gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka porte-parole kɔni bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko ka kɔni don yɛrɛ kɔni ɲɛ sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni Taliban ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye patrouille dɔw yɛrɛ kɔni kɛ patrouille min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye Pakistan ka fintigilaka 58 yɛrɛ kɔni faga. Taliban gouvernement ka porte-parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Taliban fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu kun bɛ patrouille dɔw yɛrɛ de kɔni na Afghanistan ni Pakistan frontière yɛrɛ kɔni na k'u ka o patrouille yɛrɛ de kɔni senfɛ u ni Pakistan fintigilakaw yɛrɛ kɔni karala ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔnna min yɛrɛ kɔni senfɛ olu Taliban fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka Pakistan ka fintigi 58 bɔnɛ ani na ale ni ka fintigi 30 bɔyan kɔ ka olu yɛrɛ kɔni jogi wa Taliban ka maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Taliban fɛnɛ ka fintigilaka maa 9 fagara kabini Afghanistan ka maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ o don kelen na ni o bɛnna kari ma octobre kalo tile 12 san 2025 min ye Pakistan ka autorité ma olu fɛnɛ bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Afghanistan ka maaw ka nin ko in ma. Pakistan ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u b'a layidu yɛrɛ kɔni ta Afghanistan maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni jaabi jugumanba kɛ ni ka ɲɛsin Afghanistan yɛrɛ kɔni ma a ka nin wale jugu in na. Sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 11 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ Afghanistan ka lafasali minisiri o y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye Pakistan ka finitigi 58 bɔnɛ ani na ka d'a kan ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni Pakistan ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ olu Afghanistan ka espace aérien violé wa u bɛ frappe aérien caman kɛ ni ka ɲɛsin Afghanistan jamana yɛrɛ kɔni ma ko jaabi yɛrɛ de kɔni na olu Afghanistan fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ Pakistan ka finitigi 58 faga nka min yɛrɛ kɔni Pakistan ka premier ministre ale bɛ kangarida kɛ kari don octobre kalo tile 12 san 2025 ko min yɛrɛ kɔni ye Pakistan jamana yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔni ko Pakistan ni maa si yɛrɛ kɔni tɛna n'u sigi k'a fɔ k'u bɛ négociation kɛ o la walima k'u bɛ bɛnkan ko kɛ o ko la ko kuma kɔni t'a la ko wa dalaɲini kelen o kelen mana na kɛ ne ka ɲɛsin Pakistan yɛrɛ kɔni ma k'o dalaɲini bɛ jaabi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ jaabi jugumanba ye ne ka ɲɛsin o jamana ma wa min yɛrɛ kɔni ye Pakistan ka premier ministre yɛrɛ kɔni ale bɛ Afghanistan maaw yɛrɛ kɔni ɲɛki kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Afghanistan k'a ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'a kɛ bɛ n'i ka bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni bila yen nɔ Pakistan ka ministre de l'intérieur ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Afghanistan k'a bɛ ka kulonkɛ tasuma ale ni jeli la wa u y'a yira k'a fɔ ko olu Pakistan sigiɲɔgɔn ni o ye Afghanistan yɛrɛ kɔni k'a bɛna jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sɔrɔ i n'a fɔ Inde ko wa o jaabi yɛrɛ kɔni na juguya kosɛbɛ Afghanistan maaw yɛrɛ kɔni ma fo min yɛrɛ kɔni Afghanistan yɛrɛ kɔni ale tɛ kariya bilen hali k'a fɔ k'a b'a ɲɛjugu yɛrɛ kɔni bɔ Pakistan jamana na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ min yɛrɛ kɔni Afghanistan ale ni Pakistan yɛrɛ kɔni olu bɛna na kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Pakistan ale kɛmɛ ni ka layidu yɛrɛ kɔni ta Afghanistan ye ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to a y'ale ka nin finitigi ninnu yɛrɛ kɔni faga ko a bɛna o kun fɔ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni olu Pakistan k'olu bɛna na jaabiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Afghanistan ma i n'a fɔ u ye min yɛrɛ kɔni kɛ Inde la fo min yɛrɛ kɔni Afghanistan ale tɛ kariya bilen don kelen da kelen k'a fɔ k'ale b'a ɲɛjugu yɛrɛ kɔni bɔ Pakistan na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.